Tene septembre kalo kile fɔlɔ sanfɛ fila ani mugan ani duuru DMS TV channel muso ni cɛw ni ɲatuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan no ban kanbaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen sananga da se an bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanina carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi samiya min yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen août kalo tile 28 sanba 2 ni 25 an ka Mali comité interministériel de gestion des crises et catastrophes ma yɛrɛ kɔni olu bɛ u ka bilan yɛrɛ kɔni bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u y'a yira k'a fɔ ko wagati laban in yɛrɛ kɔni na ko jiwalankata yɛrɛ kɔni kɛra sababu ne ka maa 23 de bɔnɛ ani na maa 16 ni 437 olu bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛnɛma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan jiwalankata yɛrɛ kɔni tiɲɛnen don o maaw ka so la o ko hukumu yɛrɛ kɔni kan min an ka Mali comité interministériel de gestion des crises maaw ye olu bɛ bilasiralikanw ale ni ladilikanw yɛrɛ kɔni di an ka Mali jamana kɔnɔdenw ma walasa an bɛ se k'an yɛrɛ kɔni kisi ɲina samiya yɛrɛ kɔni kojugu tɔɔrɔw ma. Complexe industriel Seydou Diogo Awa ni o entreprise yɛrɛ kɔni tɔgɔ ko SDA ni nin usine kofɔlen ale an ka Mali balontanna kɔrɔ dɔ yɛrɛ de kɔni ta ni o ye Seydou Keita ni maaw b'ale dɔn kosɛbɛ ni Seydou Blɛ yɛrɛ kɔni wagati tɛmɛnenw na gɛlɛya dɔw yɛrɛ kɔni tun bɛ ale ka entreprise kan ko sababu yɛrɛ kɔni bɔ a ka entreprise wulili baaraw yɛrɛ kɔni na ko matière première u mago bɛ se fɛn fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka a entreprise yɛrɛ kɔni labaara ko olu yɛrɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ sɔngɔnɔgɔ yɛrɛ kɔni na min ye an ka Mali autorités ye olu wulila ni ka fɛɛrɛ latigɛ o ko la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na araba tɛmɛnen août kalo tile 27 san 2025 Seydou Keita ale ni an ka jamana sɛnɛkɛla dɔw yɛrɛ kɔni ɲana ko la minnu bɛna na matière première yɛrɛ kɔni d'a ma cogo min ni entreprise kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka continuer ni ka tulu yɛrɛ kɔni dilan an ka Mali jamana fantan a n'a bɛɛ lajɛlen na. Juma tɛmɛnen août kalo tile 29 san 2025 Russie ka kalanko minisiri ale ni Russie ka énergie ministre yɛrɛ kɔni olu ye laseli kɛ ko min ye Russie ale ni AES jamanaw ni o ye Mali Burkina Faso ale ni Niger k'u kɔni ye bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ wa u bɛna jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la kalanko sira yɛrɛ kɔni na walasa Mali Burkina Faso ale ni Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka kalanso dɔw yɛrɛ kɔni dayɛlɛ min bɛna ingénieur kalanw yɛrɛ kɔni kɛ AES jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen août kalo tile 27 san 2025 kurun dɔ yɛrɛ kɔni dafirila Mauritanie ji sanfɛ kurun dafiri min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka maa 49 bɔnɛ ani na maa 17 olu de ɲɛnama bɔra ko maa 100 ni kɔ bonya ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni tununnen don ko sababuya yɛrɛ kɔni bɔ ni kurun dafiri in na Mauritanie ji sanfɛ. Guinée Conakry jamana kɔnɔna na constitution kurako min yɛrɛ kɔni bɛ sen na ni o bɛna na taa référendum kɛ yɛrɛ kɔni na septembre kalo tile 21 na ta in na san 2025 o référendum ko in yɛrɛ kɔni na ko campagne baaraw yɛrɛ kɔni daminɛna kare tɛmɛnen septembre kalo tile fɔlɔ san 2025 o ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Guinée Conakry autorité mɔgɔw yɛrɛ kɔni parti politique dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min ye Guinée Conakry autorité mɔgɔw ka opposants ye Guinée Conakry ka autorité mɔgɔw yɛrɛ kɔni ni parti politique nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni suspend k'u ka baaraw jɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Guinée Conakry jamana kɔnɔna na wa Guinée Conakry ka autorité de la communication mɔgɔw yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko yamaruya tɛ kunnafonidila si yɛrɛ kɔni bolo ni ka taa micro jɔ ni parti suspend nin yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka kumada yɛrɛ kɔni di olu ma référendum ko in na. Juma tɛmɛnen août kalo tile 29 san 2025 États-Unis ka département d'état américain maaw yɛrɛ kɔni laseli kɛ k'olu ye u ban ka visa yɛrɛ kɔni di Palestine ka autorité président ale ni Palestine ka responsable 80 yɛrɛ kɔni ma walasa o man kana na se ka u sen don Nations Unies maaw ka assemblée générale min yɛrɛ kɔni nana kɛ Washington yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na ni o bɛ tali kɛ États-Unis jamana yɛrɛ la États-Unis b'i ban ka visa di ni man yɛrɛ kɔni ma o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min ye Faransi ale ni Allemagne olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko Nations Unies maaw ka assemblée générale min yɛrɛ kɔni nana kɛ New York yɛrɛ kɔni ko o don kofɔli yɛrɛ kɔni na olu bɛna sɔn an ma k'a fɔ ko Palestine yɛrɛ kɔni a damana État de ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna mun walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na.
Kasangani ɲina samiya ni a kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na fɔ ko bi min an ka Mali autorité ye olu kɔni bɛ alerte la an ka Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na. An ka Mali jisigiyɔrɔ ni olu dɔw yɛrɛ kɔni fleuve Niger, fleuve Bani fo ka taa se fleuve Sénégal yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi ni jisigiyɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen fara. Ko wa ɲina samiya yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ ko la bilan minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ a la ko bilan tɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka juguya ni ka taga fɛɛrɛ. Alamisa tɛmɛnen août kalo tile 28 san 2025 an ka Mali comité interministériel de gestion des crises maaw yɛrɛ kɔni communiqué min kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko kabini ɲina samiya yɛrɛ kɔni daminɛna fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa 23 de bɔnɛna ani na ko sababu kɛ samiya in ye ko mɔgɔ 16,437 an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ji walankata yɛrɛ kɔni tiɲɛni don olu de kunna Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ko sanba in yɛrɛ kɔni nali kɛra sababu ye ni ka so 1,105 bɛɛ lajɛlen de bin ni o kɛra sababu ye ka tɔɔrɔ se du 217 yɛrɛ de kɔni ma an ka Mali jamana kɔnɔna na ko mɔgɔ 34 de joginnen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wa du 100 ni kɔ bonya kɔ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni déplacé don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko k'a daminɛ août kalo tile 19 la ne k'a bila août kalo tile 25 dɔrɔn yɛrɛ kɔnɔna ni o bɛnna dɔgɔkun kelen de ma ko o dɔgɔkun kelen dɔrɔn kɔnɔna na so 438 o bɛɛ lajɛlen de binna o dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna na ji walankata o kɔni ka naani de yira an ka Mali jamana kɔnɔna na o situation ko yɛrɛ kɔni ko hukumu kan min an ka Mali gouvernement maaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u dusuma kasilen yɛrɛ kɔni don kosɛbɛ k'o sababu yɛrɛ kɔni bɔ ni tiɲɛni ninnu na wa b'u ka condoléance kɛ ne ka ɲɛsin maa somɔgɔw yɛrɛ kɔni ma minnu ka maa tora nin wale ninnu na wa u bɛ layidu ta yɛrɛ kɔni kɛ nin somɔgɔw ni yɛrɛ kɔni k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa victime fɛn fɛn yɛrɛ kɔni mana bɔ nin ko in na ka se ka o victime ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen dɛmɛ an ka Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi équipe de secours maaw yɛrɛ kɔni olu pɛrɛnnen don sanga ani wagati wa u bɛ terrain yɛrɛ kɔni kan ko ni urgence yɛrɛ kɔni nana dɔrɔn u pɛrɛnnen don ni ka u teliya ka taa dɛmɛ don ni ka ɲɛsin o maaw yɛrɛ kɔni ma ko Bamako kɔnɔna na ni o ye an ka Mali faaba yɛrɛ kɔni komi an ka Mali autorité olu bɛ ka situation yɛrɛ kɔni lakɔlɔsi kosɛbɛ u bɛ ka jateminɛw boli a kan autorité kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu jɔrɔlen don ni ko kelen yɛrɛ de kɔni ni o de bɛ tali kɛ ko ji walankata yɛrɛ kɔni kana bali ni ka na dɔrɔn o yɛrɛ de kɔni u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin denbayaw ma minnu yɛrɛ kɔni ka sow bɛ jida kɛrɛfɛla la ko b'a laɲini o denbaya ni yɛrɛ kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ ni ka taga ka bɔ ji tɛmɛsira ninnu yɛrɛ kɔnɔna cogo min u bɛ se ka u n'u ka denbayaw bɛɛ lajɛlen kisi walasa ka se ka i yɛrɛ tanga ɲina samiya yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ma min an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu ye conseil de sécurité caman yɛrɛ kɔni bɔ an bɛ se ka minnu yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka n'an ka denbayaw bɛɛ lajɛlen kisi ɲina samiya in kɔnɔna na o conseil de sécurité dɔw yɛrɛ kɔni ko ni ji walankata bɛ zone min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i ka n'i kunda o zone ninnu kan fo i kana to i ka taa se o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ji kɛrɛfɛlaw kan k'an yɛrɛ tanga olu tali yɛrɛ kɔni ma wa somɔgɔw yɛrɛ kɔni k'a bɛ ɲini olu yɛrɛ kɔni fɛ u k'u denw yɛrɛ kɔni minɛ u kana se ka taa jidaw yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla la ko ni san bɛ ka na min ye yiri yɛrɛ kɔni k'an ka majanya ka bɔ o la kosɛbɛ maa si kana t'i jɔ yiri yɛrɛ kɔni jukɔrɔla la walasa ka se ka i yɛrɛ majanya ka bɔ sanji yɛrɛ kɔni ma ko min ye yiri kɛrɛfɛla ye k'an ka ko sugu bɛɛ kɛ an k'olu éviter ko n'an kɔni ye fɛn ɲɛnama dɔw yɛrɛ kɔni ye ji la an bɛ ka bisigiya minnu yɛrɛ kɔni na k'a laɲininen don an fɛ an ka o ko yɛrɛ kɔni da an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni tulo kan ko wa ni an sɔmina k'a fɔ ko danger yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ dɔ la an ka fɛɛrɛ latigɛ an k'o kunnafoniya nin bɛɛ lajɛlen lase an ka lakana tigilamɔgɔw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni an ka gouvernement ma o y'a yira k'a fɔ k'olu kun sigilen don n'a ye k'a fɔ ko ni situation yɛrɛ kɔni kun bɛ na ko wa olu labɛn situation yɛrɛ kɔni kama o labɛnni baaraw yɛrɛ kɔni na fura minnu yɛrɛ kɔni maralen bɛ olu bolo walasa ni tiɲɛni yɛrɛ kɔni donna maa minnu kun ka se ka o furaw yɛrɛ kɔni di olu ma k'olu ye dɔ fara fura maralen ninnu kan wuluwuluji ni pɔnɔgɔbɔli yɛrɛ kɔni k'olu y'o caman fɛnɛ kɛ k'u ye volontaire dɔw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan walasa ni tiɲɛni yɛrɛ kɔni sera maa minnu yɛrɛ kɔni ma o volontaire ninnu bɛ se ka taa dɛmɛ don kɛ ni o maa ninnu ye yanni a ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni na kuma cɛ ko campagne d'information dɔ fɛnɛ bɛ sen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw la sensibiliser ɲina samiya in n'a kɔlɔlɔw kan min an ka Mali météo maaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko san yɛrɛ kɔni nali ma jɔ fɔlɔ ko wa don nataw la sanbaw yɛrɛ de kɔni fɛnɛ bɛ sɔn ka na an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na o de la an ka équipe d'intervention maaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko u pɛrɛnnen don sanga ani wagati ni ka na dɛmɛ don maaw yɛrɛ kɔni ni tiɲɛni donna maa minnu kɔnɔ o fɛnɛ na u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma a kan ka hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ an ka jateminɛw yɛrɛ kɔni caya walasa an bɛ se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ dɛmɛ u ka nin baara in na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi
ko an ka salo campagne agricole yɛrɛ kɔni senfɛ fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka sɛnɛkɛlaw ale ni société SDA ma yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ni ne tulugula société ye an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a bɛna fɔ an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛna min ye SDA ale bɛ se k'a ka baara yɛrɛ kɔni kɛ lafiya kɔnɔna na ko arabajan tɛmɛnen août kalo tile 20 san 2025 complexe agro-industriel Seydou Diogo Awa ni ne SDA yɛrɛ kɔni ni société yɛrɛ kɔni société min yɛrɛ kɔni an ka Mali balontan a kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ta ye ni o ye Seydou Keita ye n'ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Seydou Bilen yɛrɛ kɔni ale ni interprofession de la filière sésame au Mali olu ka président ni o ye Soumaïla Coulibaly fo ka taa se société coopérative Sɛnɛkura ma yɛrɛ kɔni ka président ni o ye Mahamudu Gindo yɛrɛ kɔni ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka Mali sɔrɔko ministre ka yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ni o ye Aluseni Sanu ye yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna u ye contrat dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la contrat yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka san 2025 ka don san 2026 kɔnɔna na o campagne agricole o feereli ko yɛrɛ de kɔnɔna ko ninnu filɛ ni ka bɛn contrat min yɛrɛ kɔni kan ko contrat in kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen bɛ u ka bɔ fan sɔrɔ wali min bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni o fana bɛ kɛ lafiya ye Mali jamana kɔnɔdenw ma ko contrat in signé événement yɛrɛ kɔni ko ɲɛmɔgɔlen don an ka Mali sɔrɔko ministre de fɛ ni o ye Aluseni Sanu ye ko sɔrɔko ministre yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ an ka sɛnɛko ministre fana kun bɛ ni o ye Daniel Simon Kelema yɛrɛ kɔni ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni maaw yɛrɛ kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko ni contrat ba ninnu yɛrɛ kɔni senna ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la ko nafaba bɛ u la Mali jamana kɔnɔna na hakilila jiginna san 2021 wagati kofɔlen min yɛrɛ kɔnɔna min ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye fanga ta an ka Mali jamana kɔnɔna na furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kun ye welemada kɛ ne ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɔkan jamanaw yɛrɛ kɔni kan k'a b'a laɲini an ka to kaarakɛ ninnu yɛrɛ kɔni fɛ u ka na u sen don jamana jɔli baaraw yɛrɛ kɔnɔna na k'a b'a laɲini u fɛ u ka na investi yɛrɛ kɔni projet baw la an ka Mali jamana kɔnɔna na projet minnu bɛ se ka na ni baara ye jamana kɔnɔna na ale ni minnu bɛ se ka dɔ fara jamana ka sɔrɔ kan o wagati kofɔlen na son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ye hakilisigi kuma fɔ o man a ye layidu yɛrɛ kɔni ta u ye ko ni maa o maa yɛrɛ kɔni nana n'i ka projet an ka Mali jamana kɔnɔna na min ye projet ɲuman ye k'a bɛ se ka dɔ yɛrɛ kɔni bɔ chômage la an ka Mali jamana kɔnɔna na ko min an ka Mali autorité olu kɔni bɛ i ka bila la wa u b'i accompagner i ka o baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u b'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka intérêt o bonya de kɔnɔna na furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kelen ni ka nin laseli yɛrɛ kɔni kɛ o wagati na k'a bɛna fɔ an ka nin balontanna kɔrɔ ye ni o ye Seydou Keita n'ale dannen don kosɛbɛ ni Seydou Bilen yɛrɛ kɔni ale ye furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka wele kan in jaabi ka d'a kan Seydou Keita yɛrɛ kɔni nana usine dayɛlɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na usine min yɛrɛ kɔni bɛ CFA wari miliyari caman yɛrɛ de kɔni bɔ usine in kɛra sababu ye ni ka na ni baara caman ye an ka Mali jamana kɔnɔna na wale min fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ni ka dɔ bɔ chômage la wa usine yɛrɛ kɔni dayɛlɛli kɛra sababu ye ni an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni an bɛ dépend cogo min jamana wɛrɛ ka maaw yɛrɛ kɔni ka produit la a kɛra sababu ye ni ka dɔ bɔ o yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la tuluko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na Seydou Keita kelen ni ka na a ka ni usine kofɔlen yɛrɛ kɔni dayɛlɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na o diyara an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye kosɛbɛ ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye o k'olu kuma yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na an ka furancɛ fanga ɲɛmaa san tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ale ni an ka ni balontanna ba in yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye ni o ye Seydou Keita ye o fana tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ san 2024 juillet kalo tile 2 Seydou Keita ka usine in dayɛlɛli baaraw yɛrɛ kɔni na min ye furancɛ fanga ɲɛmaa ale wulila ni k'i senfa ka taga usine in dayɛlɛli baaraw yɛrɛ kɔni na don min yɛrɛ kɔni Seydou Keita ka usine bɛ dayɛlɛ furancɛ fanga ɲɛmaa ale y'a yira k'a fɔ k'a nisɔndiyara kosɛbɛ ni don kofɔlen yɛrɛ kɔni na a ka kumaw la a y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni bolo ni usine in dayɛlɛli kɔni o ye ɲɛtagaba ye an ka jamana ka souveraineté ɲinini baaraw la ko wa usine in dayɛlɛli bɛ kɛ sababu ye ni an ka souveraineté yɛrɛ kɔni an bɛ dɔ fara o kan halisa ko wa o souveraineté ko an kan ka o cari an ka jamana secteur caman yɛrɛ kɔni na ni o dɔw yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ lakana ko dumuni ko sɔrɔ ko fo ka taa se usine ko yɛrɛ kɔni domaine bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa o wagati kofɔlen yɛrɛ kɔni na furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale bɛ se hokura ni k'a fɔ Seydou Keita yɛrɛ kɔni ko min ye an ka Mali gouvernement mɔgɔ ye k'olu kɔni bɛ Seydou Keita ka bila yɛrɛ kɔni na ko wa u pɛrɛnnen don ni ka Seydou Keita yɛrɛ kɔni dɛmɛ u se ye fɛn fɛn u bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'a ye walasa Seydou Keita ka ni usine in projet yɛrɛ kɔni ka kɛ projet ye min yɛrɛ kɔni bɛ sebaya sɔrɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko nka san fɔlɔ min Seydou Keita ka entreprise yɛrɛ kɔni commencera ni ka tulu dilan yɛrɛ kɔni daminɛ fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni nana tɛmɛ Seydou Keita ale ni sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la wale min kɛra sababu ye ni ka na ni baara de fɛɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛla la o ko hukumu de kan an ka san 2025 ka don san 2026 campagne ko yɛrɛ kɔnɔna min ye an ka Mali autorité
olu kɔni y'a décidé ni ka u sen don nin ko in na u y'u sen don baara in yɛrɛ kɔni na walasa min ye Seydou Keita ka matière première ye a ka entreprise mago bɛ se fɛn minnu yɛrɛ kɔni ma walasa ka se k'a ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ autorités ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka o fɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni nɔgɔya ni ma kofɔlen bolo o ko yɛrɛ de kɔni kun nana cɛ ni arabajan tɛmɛnen août kalo tile 20 san 2025 ni Seydou Keita ale sera ka contrat yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka jamana sɛnɛkɛlajɛkulu dɔw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la contrat yɛrɛ kɔni kɔnɔna na interprofession de la filière sésame au Mali maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta k'u bɛ bɛnɛkisɛ tɔni 10 yɛrɛ kɔni di Seydou Keita ka entreprise maaw ma min ye société coopérative sɛnɛfɛrɛ kura maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ layidu ta k'u bɛ tiga tɔni 5,000 yɛrɛ kɔni di Seydou Keita ma ale ni soja tɔni 1,000 yɛrɛ kɔni k'u bɛ ninnu yɛrɛ kɔni di Seydou Keita ma campagne nata in na Seydou Keita ka entreprise ni o SDA maaw yɛrɛ kɔni olu ka fanfɛla la olu kɔni bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta ko jɛkulu fila nin yɛrɛ kɔni nana fɛn hakɛya minnu di u ma k'u bɛ u bɛɛ lajɛlen san ko sɛnɛkɛla nin yɛrɛ kɔni nana fɛn minnu yɛrɛ kɔni di Seydou Keita ma bɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu bɛ tali kɛ kilo 100 bɔrɔ yɛrɛ kɔni na Seydou Keita ka entreprise yɛrɛ kɔni bɛ layidu ta k'a bɛ segin ka o kilo 100 bɔrɔ nin yɛrɛ kɔni di u ma o fana tɛmɛlen kɔfɛ jɛkulu ninnu bɛ ka fɛn ninnu di Seydou Keita ma sɔngɔ min na Seydou Keita ka entreprise maaw yɛrɛ kɔni bɛ layidu ta k'u b'a san o sɔngɔw la wa a kan ka sara cogoya min yɛrɛ kɔni na i n'a fɔ min fɔlen don contrat kɔnɔna na a bɛ layidu ta k'a b'a sara o cogo kelen fana na i n'a fɔ a ɲɛfɔlen don cogo min contrat kɔnɔna na parti saba nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni layidu ta kɛ k'u kɔnɔna na baara in kɛ ni hakili yɛrɛ kɔni ye ko wa u fɛn fɛn ye layidu fɛn fɛn ta u ni ɲɔgɔn cɛ la ko u bɛɛ lajɛlen mina na u ka layidu bɔ u sira fɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye Seydou Keita ka entreprise yɛrɛ kɔni o ka baaraw yɛrɛ kɔni ka se ka kɛ sanga ani wagati wale min bɛ kɛ sababu ni ka kɛ lafiya Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni wale yɛrɛ kɔni jara an ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen min ye Seydou Keita ka entreprise yɛrɛ kɔni ka dɔn k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko gɛlɛya min kun bɛ olu yɛrɛ kɔni ka u ka matière première ko sɔrɔli yɛrɛ kɔni na ko nin ye o gɛlɛya wililen ni ka bɔ olu ka o wale kɛra sababu ni ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen nisɔndiya wa an jigi dalen don a kan k'a fɔ ko donna natɔ yɛrɛ kɔni na min ye tulu sanuma ale ni tulu ɲuman min bɛ bɔ SDA société yɛrɛ kɔni yɔrɔ la k'an bɛna na olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ donna nataw la Russie ale ni AES jamanaw ni o ye Mali Burkina Faso ale ni Niger yɛrɛ kɔni olu bɛ u fangaw fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka farafinna continent yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni former kosɛbɛ ingénierie baaraw yɛrɛ kɔni na ko donna nataw la Russie ka mɔgɔw yɛrɛ kɔnɔna na ingénierie classe yɛrɛ kɔni dayɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ kabini an ka jamana 7e année la fo ka taa bila bague yɛrɛ kɔni na o fana tɛmɛlen kɔfɛ kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ Russie ka ekɔlidenw ni Mali ka ekɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛla la Russie ka maaw yɛrɛ kɔni bɛna na Mali jamana kɔnɔdenw dɛmɛ kosɛbɛ Russie kan kalanni na ale ni jɛɲɔgɔn bɛ Russie ka universitéw ni Mali ka universitéw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla ka dɔ fara o jɛɲɔgɔnyaw kan donna nataw la juma tɛmɛnen août kalo tile 29 san 2025 de Russie ka kalanko ministre ale ni Russie ka énergie ministre yɛrɛ kɔni ni laseli kɛ u y'a yira k'a fɔ ko olu Russie ka ministre yɛrɛ kɔni ni AES ka ministre yɛrɛ kɔni kun ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kun cɛla ni partenariat dɔ yɛrɛ kɔni signalé AES jamanaw ale ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ la ko réunion yɛrɛ kɔni na Djibouti jamana fɛnɛ kun b'o la ko bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Russie ale bɛna na classe dɔw dayɛlɛ AES jamanaw kɔnɔna na ni o ye Mali Burkina Faso ale ni Niger yɛrɛ kɔni classe minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ingénierie yɛrɛ de kɔni bɛ kalan yen nɔ Russie ka énergie ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ka ni initiative yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi domaine caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ingénieur yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲini kosɛbɛ k'olu ka ni décision yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ o ko yɛrɛ de kɔnɔna na walasa ka se ka ingénieur yɛrɛ kɔni former ka ɲɛ kosɛbɛ AES jamanaw kɔnɔna na ko walasa jamana yɛrɛ kɔni ka ɲɛtaga min ye ingénieur yɛrɛ kɔni magoɲɛba bɛ se olu ma kosɛbɛ ko nka denmisɛnnin bɛɛ tɛ se ka kɛ ingénieur ye ko yɛrɛ de kɔni na a ka kan depuis u fitininlama yɛrɛ kɔni u ka denmisɛnninw yɛrɛ kɔni dɔn minnu bɛ se ka kɛ ingénieur yɛrɛ kɔni i n'a fɔ Russie b'a kɛ cogo min a ka jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko ingénieur yɛrɛ kɔni sigilen don matière ba dɔw yɛrɛ de kɔni kan ni olu ye physique chimie ni maths de ye Russie ka ministre de l'énergie yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u bɛna denmisɛnnin yɛrɛ kɔni sugandi concours yɛrɛ de kɔni na o concours ko in yɛrɛ kɔni na u b'u sinsin kosɛbɛ denmisɛnnin ka matière scientifique yɛrɛ kɔni moyenne de la ko classe nin yɛrɛ kɔni na kɛ Russie ka classe modèle de fɛnɛ ye ko programme yɛrɛ kɔni na discipline technique fɛnɛ bɛ fara kan walasa halisa a ka se ka denmisɛnnin yɛrɛ kɔni ka dɔnniyaw tɔ sinsin kosɛbɛ ko kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ Russie ka ekɔlidenw ale ni AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka ekɔlidenw ni ɲɔgɔn
ɲɔgɔn cɛla fɛnɛ na irisi ka maaw ka kɔrɔfɔ la ko laɲini yɛrɛ de kɔni walasa minnu yɛrɛ kɔni nana kɛ ingénieur yɛrɛ kɔnɔ o écoledenw u ka coopération daminɛ depuis ni lycée la ko n'o kɛra u yɛrɛ bɛ projet dɔw sigi sen kan u bɛ projet minnu développer ɲɔgɔn fɛ n'o fɛnɛ kɛra u bɛna ni ko kuraw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn fɛ u bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka ko kura minnu yɛrɛ kɔni sigi sen kan irisi ka maaw yɛrɛ kɔni bɛ layidu ta k'u ka nin jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni na min irisi ale kɔni bɛ école karamɔgɔw bila ka na AES jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni spécialisé len don kosɛbɛ série scientifique la ko école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna na olu bɛ écoleden ninnu dege kosɛbɛ irisi kan kalanni fɛnɛ na irisi ka kalanko ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko hukumu kɔnɔna na u bɛna na o poste nin yɛrɛ kɔni dayɛlɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ ko o kɔkɛw de ye walasa irisi ale ni AES jamanaw yɛrɛ kɔni u k'u ka jɛɲɔgɔnya renforcer kosɛbɛ cadrew fɛnɛ formeli la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi irisi ale ni AES jamana olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa k'u ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni cari kosɛbɛ ni ka taa n'a ye domaine camanw yɛrɛ kɔni na ni ko yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni ye ingénieur ko fanfɛla yɛrɛ kɔni irisi ale y'a yira k'a fɔ k'a bɛna o ko nɔgɔya ko kabini secondaire yɛrɛ kɔni na ni o bɛ tali kɛ septembre de fo ka taa lycée yɛrɛ kɔni na k'olu bɛna na ingénieur kalan yɛrɛ kɔni don AES jamanaw kalansow bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na walasa kabini denmisɛnnin yɛrɛ kɔni denmisɛnnin ma u bɛ se ka ingénieur yɛrɛ kɔni sugandi ne ka olu bila u ka fanfɛla la sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruya u kɔnɔna na an bɛ taa Moritani jamana kɔnɔna na araba tɛmɛnen août kalo tile 27 san 2025 kurun dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni kurun yɛrɛ kɔni kun falen don migrants yɛrɛ de kɔni na ko kurun kofɔlen ale yɛrɛ kɔni dafirila Moritani jiw kan o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni maa min yɛrɛ kɔni sara olu yɛrɛ kɔni dɔgɔyalenba kɛra maa 49 ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kurun dafiri ko yɛrɛ kɔni na maa 100 ni kɔ bonya ko olu bɛɛ lajɛlen de tunnen don ji kɔnɔna na ko maa 17 dɔrɔn yɛrɛ de kɔni ɲɛnama sera ka bɔ ji yɛrɛ kɔni na ko maa 17 nin bɛɛ lajɛlen ye cɛw de ye ko o maa 17 yɛrɛ kɔni walasa olu ka se ka kisi yɛrɛ kɔni u y'u nɔn ji yɛrɛ de kɔni na u ye min kɛ nɔni yɛrɛ kɔni na ko bɛ heure 1 bonya ko yɛrɛ de kɔni bɔ ko cɛ 17 in yɛrɛ kɔni na 11 o ye Sénégal ka jamana kɔnɔden ye 6 tɔ k'o ye Gambie ka jamana kɔnɔdenw de ko nin migrant ninnu yɛrɛ kɔni yera su kolenba yɛrɛ de kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 23 ka sanga ni miniti 30 ye wa u kɔni yera patrouille dɔ yɛrɛ de kɔni fɛ minnu bɛ u ka yala yɛrɛ kɔni kɛ jida kɛrɛfɛlaw yɛrɛ kɔni na maa minnu yɛrɛ kɔni ɲɛnama sera ka bɔ ji in na ni o ye cɛ 17 yɛrɛ kɔni olu kɔni bɔlen u ka témoignage la o y'a yira k'a fɔ ko kurun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu maa 160 yɛrɛ de kɔni bɛ ko ni a tile 6 yɛrɛ kɔni olu bɔra Gambie jamana kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ k'u ye tile 6 yɛrɛ de kɔni kɛ ji sanfɛ u ka kɔrɔfɔ la k'olu ka voyage yɛrɛ kɔni senfɛ olu tun bɛ bateau min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o moteur yɛrɛ de kɔni tiɲɛna Moritani jiw sanfɛ ko yɛrɛ kɔni kɛlen tɛmɛsirala dɔ yɛrɛ kɔni ye bateau kura yɛrɛ kɔni ci olu ma walasa ka se ka kɛ secours ye olu ma o bateau kura yɛrɛ kɔni tun bɛ ka bɔ Moritani de a tun bɛ ka i kunda olu yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka na olu kunbɛn ko nka wagati min olu ka bateau min yɛrɛ kɔni tiɲɛna olu bɛ ka bɔ o kɔnɔ ni ka taa don bateau kura yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko jama de ja nana wuli o kɛra sababu ye ni passager ninnu yɛrɛ kɔni olu bɛ ka o gulon kosɛbɛ yɛrɛ kɔni bateau kura in na ko o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni kurun ni bateau yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen dafirila ni olu ye kabini don min su yɛrɛ kɔni ne ni maa ninnu ka kurun yɛrɛ kɔni dafirila min ye Nouakchott ye ni o ye Moritani faaba ye olu ka maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka patrouille kɛ jida kɛrɛfɛla ninnu yɛrɛ kɔni na walasa maa minnu yɛrɛ kɔni tunnen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛɛrɛ ka latigɛ o maa ninnu yɛrɛ kɔni ka se ka ye teliya la k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa 49 olu de su sera ka bɔ ji la maa 17 ni olu bɛɛ lajɛlen cɛ olu ɲɛnama yɛrɛ kɔni bɔra maa ninnu tɔ si yɛrɛ kɔni ma ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wa ɲininiw yɛrɛ kɔni bɛ sen na Moritani ka autorité maaw fɛ walasa ka se ka ni maa ninnu su labɔ teliya la ji yɛrɛ kɔni jukɔrɔ ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan n'a carilen ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yen nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma